fintigilakaw kɔni bɔra ko kalama dɛ. O kelen kunnafoni jumɛn b'i bolo ka d'aw ma? Ayiwa ka di i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na tarata don avril kalo tile 16 san 2024 an ka finitigilakaw bɔra Banbanci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ dɔw kalama ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ Segu marabolo la k'a ta DIRPA yɛrɛ da DIRPA ye kunnafoni di an ma jumadon avril kalo tile 19 san 2024 ko nin ko in senfɛ an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ maramafɛn caman la wa u ma da o dɔrɔn ma ko ka di min ye Alimadi Alimamud u ye tɛgɛ kɛ o fɛnɛ na a yirala ko ale fɛnɛ ye Banbanci wale tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba ye ayiwa min ye état major général ye ale ko a bɛ an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin cɛsiri na wa fana ko a bɛ a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka hakili latigɛ i n'a fɔ